Bi. A ni sɔgɔma. Nse. An sera. Eh ma. Ah. Somɔgɔw? Hɛrɛ dɔrɔn. Kɔri baasi tɛ yen? Tɔɔrɔ si tɛ. Lamɔgɔw? Nse. Kɔri baasi t'u la? Hɛrɛ dɔrɔn. Nse. Aw ka kɛnɛ. Ami. Somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. Ma i tɛ saki. Nse. Eh, Na ka ji soli ka na. Ma kɛra sɛgɛn dɛ. Mobili kɔnɔ tagama bɛ kɛ sɛgɛn kɔ wa? E dun i ka yɔrɔ ɲana nin fɛnɛ na dɛ. Nin ɲana yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Ma an ye dɔɔnin k'a la. Ɔwɔ. N fɛnɛ kun famana yan ma sa A o. kɛra ten na. A bɛ kɛ cogo di? Awɔ. Eh, A ye samiya baaraw daminɛ. E kɔni y'a dɔn diyagoya ye o. Eh, a bɛ kɛ cogo di? Foroko ninnu. A bɛ bɛn o. Dɔɔnin dɔɔnin don. Sinon fankelen tun ye n wele. Awɔ. Ko n ka angɛrɛ wari dɔw ci a ma k'a bɛna fɛn dɔw kɛ. Awɔ. Bon, Awɔ. o labɛnw na a yɛrɛ ko k'a ye Ma ji filɛ. foro daminɛ baaraw daminɛ. O ye tiɲɛ ye. O baaraw bɛɛ kɛra. Awɔ, a y'a daminɛ a b'a kan yɛrɛ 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 de. E yɛrɛ dun ka nakɔ foro ni fɛnw. Awɔ, e kɔni y'a dɔn o ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye o. K'i dɔgɔninw to yen ne tɛna sɛgɛn bilen o. Aa ma ko san kɔni ne y'a fɛ e ɲɛna a mɛnna o n'i ka na ne yɛrɛ fɛ yan nɔ mais e tɛ duguba kɔnɔna fɛ. Ni ne nana yan o, denmisɛnnin minnu bɛ n kɔ so olu bɛ kɛ cogo di? Wa b'u débrouiller yɛrɛ sa, u b'u A ye sa, a ye sabali sa. Débrouiller in ma nɔgɔn Fankelen tuma ninnu bɛɛ. bɛ mun na yen nɔ? Olu tɛ Ɔ, foyi la. u b'u janto, u b'u janto ɲɔgɔn na. Ayi, u b'u janto ɲɔgɔn na yen. A ka ɲi. Ma tɛ duguba kɔnɔna fɛ. D'accord ma, an b'a kɛ ne bɛ taa baara la fɔlɔ. A ka kɛ ten. Awɔ, an bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ. Ɔn, Ala ka taa ka segin nɔgɔya. Amina rabi. Ko n bɛ yen k'aw bɛɛ fo. Amina. Fati, i hakili to mara la. Eh ma tɛ ne ba ya. Ma ye mɔgɔ. Kɔri baasi tɛ yen? Walayi baasi foyi tɛ Dugulamɔgɔ bɛɛ bɛ yen. tɔɔrɔ si t'u la. Alhamdulilayi. Aw ka denmisɛnninw bɛɛ de. An bɛ yan nɔ. Aw sigiɲɔgɔnw. Baasi foyi tɛ Aw yen. jɛɲɔgɔnw. Tɔɔrɔ si Aw t'u la. teriw. Baasi. Bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi foyi t'u la. Ah, tabarikala Ala kana baasi k'u la. Nse. Nse. Kɔri ma sɛgɛn kosɛbɛ. Mobili kɔnɔ taama bɛ kɛ sɛgɛn kɔ wa? Awɔ kɔni tɛ taa Ah, o kɔ dɛ. jango o samiyalama. An yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn Eh. na. Wa siraw fɛnɛ tɛ sɔn. Walayi. Eh, Ɔ o la i tɛ t'i reposer dɔɔni. a ka kɛ ten sa kɛ. Awɔ. O bɛ sɔn ka wusaya i ma. I y'a dɔn dɛ. Awɔ. Na i ka t'i dɔɔni da. N baden. Nin ma nali ni tantɔ. Ma dun ka ko ma nɔgɔn. Ma ka misɛn a ka farin. Ee, fo baara de wulilen filɛ nin da la papa fɛnɛ ma nin fɔ ne ɲɛna dɛ. Au moins hali k'a sɔrɔ an na k'i ba bɛ nalen k'an préparer. Ale b'a dɔn tigitigi k'a ba ka misɛn. A ka misɛn kojugu. I bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ n ma bɛ wo dɔ sɔrɔ ka fɔ. Ee, ni kɔni ye ko ye ne bolo yan sa dɛ. Nka fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ. N ka yɔrɔw fara ɲɔgɔn kan janni a kana kuma misɛnnin daminɛ o fɛnɛ la. N ma mana diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ kuma. A fɔ sisan ko n nana a sɔrɔ maquillage la. Hali a ma occupé n na. N ma jɔ n y'u fara ɲɔgɔn kan ka bɔ a la. Hey. N t'a dɔn papa fɛnɛ ye mɔgɔ min ye sa. N buramuso. N buramuso. Naamu ma. Ama. Wagati ye dɔɔnin kɛ sa dɛ. Awɔ. Ɔ, kɔngɔnin bɛ ne na han. Ahan. Ah, Ok. Bi ma dugu jɛ o. N bɛ na ni dumuni ye sisan. Aya. Ma, dumuni filɛ. Na n ka tabali bisi. Ahan. Ma, dumuni kɛ. Ayi, n bɛ tilelafana kɔnɔ siɲɛ kelen sa o. San tɛ kafe min tuma ye o. N bɛ tilela kɔnɔ. Ma, nin ye tilela de ye koyi. Komi papa kun ma e nali ko fɔ, ne kun ma tobili ko prévoir. Hali ni ne nali ko tɛ, dumuni tobili ka kan ka to yen wa? Ɛ, mɔgɔ bɛ mɔgɔ tun kuma dɔn mɔgɔ kan. I jo t'o la dɛ. Salaya yɛrɛ de bɛ aw sisan furumusow la. Ɛ, nin bɛ kɛ cogo di? A, ne kɔni tɛna nin dun. N'a bɛ to yan, a to yan. N'a i bɛ taa n'a yɛrɛ, taa n'a ye. Ne kɔni tɛ s'a ma. E de la, e ka nin bila i Ayi, da kɔnɔ. haramu, Kɔfɛ n bɛ haramu. dumuniko ɲɛɲini. Walahi, ne tɛ se ka s'a ma. E ni Ala, mɔgɔ min bɔra fo dugu la ka na, n'a fɔra ko tilelafana duguma, e bɛna buru ni kafe sigi o kɔrɔ. Ne bɛ mun fɔ buru ni kafe ye? A ka ɲi, a taa, i ka taa n'a ye. Ayi, walahi, haramu tɛ s'a ma. Ee, o ye mun ko ye? Nin bila i da kɔnɔ, sɔɔni n bɛ daga sigi. Ka mun bila n b'o kɔnɔ? N'o tɛ, ne tɛ foyi bila n da kɔnɔ. N nɛn ka to n da sa, ani n da kɔnɔ ɲiw. Tɛ foyi bila n da kɔnɔ. Ee, e yɛrɛ tɛ maloya ni nin ye wa? Ni maloya t'i la? Aa, e ye ne jigi lamisɛnya dɛ. An tile. Nse, an ce. Mun kuma bɛ yan nɔ? An ce papa. Ne yɛrɛ ma dɔn kuma. Ma. Mun kɛra Fati? Ne ma se maa ma, an tun bɛ dumuni ko kuma de la. Ne ko a ka dumuni de kɛ. I tɛ se ka s'a ma o. A filɛ kasi la mun na? Mun na a bɛ kasi la? Ma, a kɛra di? A ka ɲi. Ma, ɲɛfɔ n ye sa. Sini ne na segin ka taa so. A segin cogo ɲuman, e nana cogo jumɛn cogo jumɛn? Hali e mana furakɛ bɛ segin. Fati, mun kɛra? To ma dɛsɛ ne la n bara, malokini ma dɛsɛ ne la n bara. A ka ɲi, sini ne bɛ segin kɔ. Ma, ala ni kɛra, ma, i ɲɛji ma ɲɛnama sa. Ma, mun de kɛra? Mun de bɛ yen? A ɲɛfɔ n ye. Mun de kɛra yan nɔ? E yɛrɛ, nin bɛ se ka kɛ ne tilela ye wa? E yɛrɛ ka jɛngɛ k'a lajɛ kɛ. Fati. K'aw tɛ tobili kɛ, aw dun ma dɛsɛ foyi foyi. Fati, o ma e ma tobili kɛ? Ne e ma maa naliko fɔ ne ɲɛna, ne ma tobili kɛ. Ba naliko jumɛn? Ba, an nana waati jumɛn? Ne ko maa ka nin bila a da kɔnɔ, sɔɔni sisan ko n bɛna Ti dumuni bɔ mɔgɔ kunna sa. Depuis sɔgɔmada in na an nana. Depuis sɔgɔmada in na ne ma na ma bila wa? I tɛ wuli ka tobili ko dɔ ɲini ka tobili kɛ? Fɔ ne ɲɛna koyi papa, ni ni mɔgɔ fɛnɛ bɛ so kɔnɔ, i bɛ maa naliko de f'a ɲɛna. A sera ne ka ɲɛf'i ye wa? Maa nana kuma jumɛn? Depuis sɔgɔma an ma na wa? N'i kɔni y'a ye, i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba don, a kan ka dumuni kɛ. Nin dumuni de ko mɔgɔ bɛ nin di mɔgɔ ma han? A ma s'o la sa la, a ma s'o la. Furu de ko mɔgɔ bɛ nin di mɔgɔ ma. Ni mɔgɔ bɛ na mɔgɔ fɛ yen, ni maa bɛ ka na, e tun b'a fɔ ne ɲɛna. I bɔ kunna, i bɔ kunna. Depuis sɔgɔmada ne nana, i bɛ dumuni de tobi ka d'a ma. Komi o don kɛ, ne fɛnɛ tɛ tobili kɛ. Kana tobili kɛ i si bɛɛ. N'i tɛ tobili kɛ, i tɛ to yan. Fa de b'i la, nafa jumɛn de b'e la? Ni hɛrɛ ya, musokɔrɔba nana depuis sɔgɔma, i tɛ dumuni ɲini ka d'a ma. E bɛ mun na yan nɔ? K'i da manamana ko dɔrɔn na. Ma, i ni yafara ma dɛ. Han? Ma, yafa ma, Ala kama. Ala yafa tigi ye Ala. Tile bɛ ban sigilen ni fɛn kirikara ninnu dun na. Ne na waati sera waati min na, a bɛ sɔrɔ ka fɛnnin dɔ labɛn. Mais a kun kan ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba nana depuis sɔgɔma, a kan ka fɛn dɔ ɲini ka d'i ma. A ka ɲi o, a ka ɲi. Ayi ma, n bɛ taa dumuni ɲini ka na. Ee, ayi. N bɛ taa, ayi, n bɛ taa dumuni restaurant ɲɛnamaw bɛ yen, u bɛ dumuniw feere. N bɛ dumuni dɔ ɲini ka na. E ka ne E kɔnɔ. kɔni yɛrɛ bila o la sa, a ka ɲi, a ka ɲi, a ka ɲi. Ma, sabali, Ala kama, ɲɛji in jɔ. Ɲɛji ma ɲɛnama ma. N b'i deli Ala kama, sabali, n bɛ taa dumuni ɲini ka na. An ka kɛ ten, n bɛ na. N buramuso, n buramuso tɛ yan? N buramuso tɛ yan? Na ma. Na ma. Ala kama, ninnu ta, i ka taa n'u ye. Kelen, a filanan, f'i k'i yɛrɛ dɔn cɛlasigimuso de ye. I tulo b'a la dɛ. Wa nin ye ne nalen de ye koyi. Hali ne kun ko ne bɛ segin ka taa, n tɛ taa yɔrɔ si bilen. N bɛ n sigi de fo so in ka kɛ n sago de ye, n'o tɛ ne tɛ taa yɔrɔ si. E ni Ala cɛ, ni mun saraya bɛ aw la de? Hali wari ntanya don wa? Miiribali hakilintanw. Walahi, e hakili ka dɔgɔ. E t'i miiri, e t'i yɛrɛ dɔn. Mɔgɔnin kelen balo ser'o bɛɛ la. Yaourt ani minfɛn sumalen, o ma ɲinɛ an ka produit américain kɔ: savon, complément alimentaire, o ka ɲi, shampoing, gel de douche. Sogo feere yɔrɔ, jɛgɛ feere yɔrɔ, o bɛɛ bɛ yɔrɔ in na. Sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu, supermarché Nagara, Golf kɔnɔna la, Bago Jikɔrɔni, immeuble Plaza, 76 92 18 67. Supermarché Nagara, i nana anw maliyɛnw lafiyali le kama. Eh, papa. Ça va? Kan jumɛn bɛ yen? Ouais. K'u ka ɲi. Baasi tɛ yen. Ça va? Tu merci. Ai, ko ca. Baba, ji filɛ. Bara nin. Dieu merci. Tilala n ka tobili la o n bɛ n sigi ka dɔɔni bɔ ɲɔgɔn na. N tilala n ka tobili fɛnɛ na. A bɛ kɛ cogo di? Amiya. Baasi foyi tɛ. Madu. Madu. Ma taara senna yala k'a bɛ taa senna yala ka na. K'a bɛ taa senna yala yala ka na. Ko ne ko sigiyɔrɔ kelen man nɔgɔn. Cɛ Fati. Ma bɛ mun de dɔn yan nɔ k'i b'o to ko ka taa yala ko senna yala. Ma ko k'a bɛ taa senna yala yala ko ka fisa ma e kɔni b'a dɔn ni ne k'o fɛnɛ ko ma tɛ taa i b'a dɔn o kuma fɛnɛ man nɔgɔn. Sabali sa. E bɛ se ka dɛsɛ musokɔrɔba tuguni k'a nɛgɛ a ka tigɛ o ye. E b'a dɔn a tɛ foyi dɔn yan quartier kɔnɔ yan ye quartier kura de ye a tɛ foyi dɔn yan. I bɛna to a bɛ taa problème na s'an yɛrɛ ma. Foyi t'a sɔrɔ sa. Foyi t'a sɔrɔ tuguni. A ee ma tɛ tɛmɛ yan yɔrɔ ninnu kan foyi t'a sɔrɔ a bɛ segin sisan. E yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ ni maa ye. Maa bɛ ee maa tɛ dunan ye yan koyi. Ɛɛ musokɔrɔba tɛ olu tɛ kɛ dunan ye yɔrɔ la dɛ. A tɛ mɛn sɔɔni sa i b'a natɔ ye. D'accord. Ne t'an ko. I kaba kana t'i ko fɔlɔ dɛ. I nana ne ka wari ko quoi. Ii ne b'a fɔ ko n terimuso ka mariage ye dimanche don ya. E ko ko i bɛna wari uniforme wari di. Ma ɲinɛ. Ne bɛ bɔ. Ok n yɛrɛ bɛna n teliya sisan n b'i sɔrɔ yen. Ma. O y'i nalen yan. Oyo, n senkolo jara, n kɔ bɛɛ jara. Aw kɔni bɛ ja dɛ. N yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ taama ye. Aa. I ɲuman nana. Kana aw ɲuman sɔrɔ. Alhamdulilayi kɔri i ma tunu. Ayi n kɔni ma tunu nka n sɛgɛnna de. Ee yɔrɔ ninnu fana ka jan ɲɔgɔn na koyi ma. E bɛ ninnu feere yan? Ayi. N ka dontaw de don komi n tilala tobili la dɛ. N ko n b'u bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni. I ka dontaw? Awɔ. E bɛ nin bɛɛ don wa? Awɔ ma. A tɔw yɛrɛ bɛ so kɔnɔ yɛrɛ mais ninnu de ɲagasalen don. E ye nin bɛɛ bɔ min? Papa de y'a san ka di yan. Papa de ye ninnu san ka di e ma? Awɔ. O dun y'a dan ye kɔni. E papa de kun bɛ sɔn a dɔgɔninw ka mɛsi don u kun na. Komi temps fɛnɛ bɛ yɛlɛma o sinon papa de bɛ ninnu bɛɛ san ka di ne ma. Temps mana yɛlɛma cogo o cogo denmisɛnninya ye denmisɛnninya ye dɛ. A ma sɔn tile kelen n k'a kun bɛ a dɔgɔninw bugɔ ko mun na k'olu bɛ mɛsi k'u kun na. Ne ko k'o ye nin san ka di e ma ayi ni ne m'o mɛn o yɛrɛ da fɛn min ne tɛ se ka da o la. Ne y'a dɔn fa ma don a la o fa foyi ma don a la. A ma nin san a tɛ sɔn ka nin san yɛrɛ. N denkɛ ɛ n buranmuso ka papa n denkɛ tɛ soju la yan. Ma. Ah. I nana. N nana. Ne nana k'e tun taara i senna yala. Ee walayi n kɔni yalala n sɛbɛkɔrɔ yalala yɛrɛ yɛrɛ de. Baasi tɛ yen. Tɔɔrɔ si tɛ. Ee ninnu ye mun ye tan? A ka mɛsiw don. K'e de y'u san ka d'a ma? Ee aa nin ɲɛ bɛ fɔ ne ye o. Hali yɛrɛ tɛ maloya k'o fɔ ne ye ko papa de y'u san ka di yan. Papa y'a si bɛɛ kɛ k'a dɔgɔninw bugɔ ko mun na k'olu bɛ mɛsi k'u kun na. Papa bɛ se ka wari bɔ a yɛrɛ pɔsi kɔnɔ k'a bɛ mɛsi san ko ka di e ma. O tɛ miiribaliya ye. E hɔrɔn kolon fɛnɛ b'o minɛ sa f'e b'i waso ni o ye. Han? E m'a dɔn ko aw ta kɛra kɛnɛkan juguya yɛrɛ ye. K'aw dɔgɔninw bala la ka sɔrɔ k'a san ka di aw musow ma. Ee, mɔgɔ t'i yɛrɛ bonya dɔɔni. E m'a dɔn nin hɔrɔn kolonya dan ye. Miiribali tasibaliw. Hali kɔnɔ wo kelen ka fisa ni aw ye. Walahi e dɔgɔninw u jurumu b'i kan na. Ma ne b'a dɔn aw mana na duguba kɔnɔ yan nɔ. O de la an bɛ muso bɔ so ka na di aw ma o. Aw mana muso furu yan nɔ, aw m'a furu koyi. Musow de ye aw furu. N'o tɛ e bɛ se k'i dɔgɔninw bali cogo di fo k'olu bugɔ yɛrɛ ka tila ka na nafolomugu ne nin kelen kelen ye joli joli ye? Ni n buramuso nin mɛsi ninnu kelen kelen ye joli ye? A bɛ taa 30 000 la. 30 000? Nin tɛ 100 000 ye e sen kan sa wa? Ko di sigiyɔrɔma joli joli k'a tɔ bɛ so kɔnɔ? I da m'a fɔ n ye, e da i m'a fɔ k'a tɔ bɛ so kɔnɔ wa? Tumɔrɔ ne tigɛra e n'i cɛ la bi. Jaw tɛ hɔrɔn ye, miiribaliw. A bɛɛ ne ni Ala cɛ. N ko o de la dɛ, ne bɛ mɛn ka sɔrɔ ne ma na yan nɔ. Bon, ni n nana n bɛ ɲɛ tanaw de ye o. A nin ye dusukasi dan ye. Ɛ, nka a ka ɲi e k'i sigi e ka ne lajɛ. Ne bɛna ninnu kɛ cogo min kɛ, n yɛrɛ de b'o dɔn. E bɛna sɔn maa ka taa ni nin ye? Sa jɔn y'a fɔ k'i ka misiw fana sɔn ka n'a ye? I kɔni ka ko ko misi ka. E papa, i b'a dɔn i ba ka misɛn, i bɛ nana ye yan mun de la? Ne bɛ se ka n ba bali n'a yan nali la? I ko ko b'a la, e yɛrɛ de ka kolokolo de. Ni kɔni ka misi jenina, i b'a sara. Ne bolo bɛ sa, n'a kɛra. Kabi sɔgɔma fo su, ni furumuso b'a sen kan kɛnɛma, a fɔ duntuma tɛna ye e la. E, nin ye kabako ye dɛ. A fɔ nin ye furu kɛcogo ye? E yɛrɛ t'i miiri k'a fɔ k'e ye cɛlasigimuso ye, ko ni n bɔra ko n ka kan ka don de. Nka ko mana digi mɔgɔ min na ka tɛmɛ kotigi kan, k'o b'i sɔrɔ ka kotigi to yen dɛ. Nin bɛɛ ye cɛ ka ko kolokololen ye. N'a de n'a bɛnna ale yɛrɛ ma kaban, ɛ, ne bɛ mun fɔ bilen? A kɛra ɛ, Ala de ye faama ye sa. Ma. N Fatuma. An su. Nse. Baasi tɛ yen. I yɛrɛ m'a fɔ i da la sa k'an ni su wa? Y'a dɔn su kɔni kora. Awɔ, su kora. Ka fitiri seli sa. E muso, kabini sɔgɔma n'a bɔra fo su kelen filɛ sisan, a ma don so fɔlɔ. Ma. O bɛ kɛ yan? Ayi, o tɛ kɛ, mais kun b'a la. Banni de kɛra u ka so, a taara o de la. Awɔ, o de ye su ko a la. N'o tɛ. Banni. Awɔ. N'o b'i yɛrɛ da kɔnɔ kaban, o y'o bannen ye o. Ah, ne ka n b'a la, fɛn ma fɔ ne ye o. Mɔgɔ si da ma fɔ ne ko banni kɛra u bara. Banni de kɛra. N'a ka di a ka si kɛ, e kungo de don. Ma, a bɛna sɔn o. N'a nana, a bɛ si de fɛ yen. N'a ma na yɛrɛ, o ye kungo de ye. Ne ma dɔ wɛrɛ f'e fɛnɛ y'o kɔ. Ma yɛrɛ bɛ ko ninnu gɛlɛya sa. Ayi, n m'a gɛlɛya dɛ. A bɛna. Aw da yɛrɛ dalen, a b'a ni su. An ce ma. Manje. Ii, a kɛ Ala ni kira yɛrɛ jati kama. N to yen nɔ sa. Ne ma tila mɔgɔ ɲɛnamaw ka foli laminɛli la, ne ma tila olu fɛ kumaɲɔgɔnya la. Ne bɛ mun fɔ e ye? Ala kama, n to yen, n to n tɔgɔ la bi. E fana ye su ko, i mɛnna kojugu, i mɛnna. Wa sabali sa. Ɔn. I kɔni b'a dɔn tigitigi ko banni bɛ ne faso de la. Oui, banni bɛ yen, banni bɛ yen, mais banni su donna yɛrɛ jumɛn ye? Sabali sa. Ni su donna ka dɔɔnin kɛ na so. Mɔgɔ wɛrɛw ka girin ka wuli ka taa so, anw minnu fana ye duden ye. Ne m'a fɔ i ka girin, ne m'a fɔ i ka girin ka wuli ka taa so. N ko ni dɔɔnin sera, wuli ka na. Fitiri man ka se ka muso furulen to a kunfɛ, c'est pas bon, a man ɲi. O ye fɛnɛ mankan ye. Aa, u mankan don, tiɲɛ de don, tiɲɛ de don. Musokɔrɔba ninnu sigilen bɛ fɛn min, anw jɔlen ta ye, tiɲɛ de don. Ni hali ni banni kɛra kɔ so kɛ, i bɛ t'i bi ye sugu bi ɛri jumɛn bɛ sa? E ye ɛri lajɛ, i ye ɛri lajɛ. Ayi, mais i b'a dɔn i ka problème ye yan. Ne tiɲɛ bɛ ka f'i ye, i tɛ sɔn o de ma. Ne tiɲɛ bɛ ka f'i ye dɔrɔn, i tɛ sɔn a ma. N'i k'a kɛ, i kana dɔ fara n ka dusukasi kan. Dusukasi jumɛn? N'i k'a kɛ yen. E bɛ ɲinɛ min kɔ, n'a kun ka di ne ye, i kun banni kɛra kɔ so dɛ, mais n'a kun ka di ne ye, i kun tɛ taa, i kun tɛ taa yɔrɔ, i kun i t'a dɔn ko n kun bɛ se k'o kɛ o. Mais ni kuma tiɲɛ fɔ i b'a fɔ ɔhɔ, n y'a mɛn, a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen. O de y'a fɔcogo ye. Mais k'i sigi musokisɛya kan na, n dusu bɛna bɔ, kana dɔ fara n ka dusukasi kan, parce que n y'a to i taara. Kana miiri k'a ka so dɛ, n'a kun ye ne diya, i tɛ taa. Ma, i bɛ sabali, han, an yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yafa ɲini i fɛ, i ka sabali, ni ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ tuguni. A tɛ ne tɔɔrɔ, a dan ye fɛnnin dɔ de ye ne la ten dɔrɔn. Ɛ, n'o tɛ, n'i y'a ye a bɛ kɛ, n k'e de jɛra n'a ye. N y'o de fɔ, n ko n'i ye ko digir'i la ka tɛmɛ kotigi kan, ko b'i sɔrɔ ka kotigi to yen nɔ. Wa n'e y'i pan ka sɔrɔ kotigi m'a pan, i bɛ segin k'i pan tuguni. Ne ma n sen bɔ aw sen na, ne bɛ n yɛrɛ fa fu. N'a fɔra diɲɛ ko o ko, ni ni Fati y'o kɛ soɲɔgɔnya, o ye mɔgɔ faga ko ye. Hali Ala ma taa hɛrɛ, o ye problème ye. Hɛrɛ tana, o fana ye problème ye. Ne taara an ka so banni de la. Ne cousin banna, ne tagara o de la so. Ne yɛrɛ ni so cɛ, a bɛ wagati joli bɔ ne tɛ se so. Ni kelen min na ne taara so, ko su kora ka ne to. Nin y'o kuma de ye tan, e n'i ba da. Ne ko i ye silamɛ de ye, i bɔra silamɛ du de kɔnɔ, i fa n'i ba ka du bɛɛ silamɛ de ye. Silamɛya sariya la, est ce que a dagalen don muso yɛrɛ ka, c'est à dire comportement dɔw kɛ ka taa fitiri se i kunfɛ, o kuma fɔlen ɲɛna k'e kun taara banni na kɔ so? I b'a dɔn ko sariya laada ye ne diya, ne bɛ se k'a fɔ k'i tɛ taa o. Kana fɔ ko n taara kɛ n kun fɛ. Ne taara kɛ kun min na, n ma kana dɔn, mais e min ye ne cɛ ye kan ka dɔn. Ne b'a dɔn, mais sudon ɛri tɛmɛna, a mɛnna. I tun bɛ se ka na ka na bɛn fitiri ma so. Sini tuguni k'e bɛna taa, e bɛ taa fo ka taa dɔgɔkun ban. N'i y'a kɛ ko ni fitiri tɛmɛna de, n bɛna taa, ni sudon jama bɛɛ ma taa, fo e yɛrɛ somɔgɔw b'u da waati min na, o ka kɛ e na waati ye, o fana tɛ hɛrɛ dɛ. I bɛ ɲinɛ min kɔ, yan i ka foyer de, yan de i ka du ye. I cɛ bɛ yan, i cɛba bɛ yan, yan de e yɛrɛ ka foyer ye. Donc i bɛ na ka na bɛn fitiri ma, ka k'i yɛrɛ labɛn, ka i ka sokɔnɔ labɛn. O de y'a fɔcogo ye. Kana a essayer ka, c'est à dire ka kuma yɛrɛ diya i yɛrɛ bolo quoi. I k'a faamuya, o de ka ɲi. Manamanakan fɔla mɔgɔ kunna. Chocolat, yaourt ani minfɛn sumalen. U ma ɲinɛ an ka produit américain kɔ. Savon, complément alimentaire, o ka ɲi, shampoing, gel de douche, sogo feere yɔrɔ, jɛgɛ feere yɔrɔ, o bɛɛ bɛ yɔrɔ in na. Sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu, supermarché Nagara, Golf kɔnɔna la, Bago Jikɔrɔni, Immeuble Plaza, 76 92 18 67. Supermarché Nagara, i nana anw maliyɛnw lafiyali de kama. Ayi, n tigi ɲɛmasa in wa, san b'a sɔrɔ bi m'a bɔ. Ne kɔni, ne dabali banna nin den in na dɛ. Nka n'Ala sɔnna ma, u ti fɔ ne fɛnɛ kɔ yan bi. Nin ye hɛrɛ. Ma. A kɛra di? E a ma kɛ cogo la. E de bɛ furanni kɛra dɛ. E o tɛ diyagoya ye wa? Ma jɔ. Komi e muso tɛ se ka. Ma jɔ. Ma jɔ. Ma sabali sa. E de ka sabali. Lamɛn bani. Fati bɛ min? Fati. Ne b'a yɔrɔ dɔn wa? Fati. I b'a dɔn i ɲɔgɔn ma nin den kɔnɔ. Ma ma ma. N dun bɛ nin furan. Ayi abada. Abada. Ma lamɛn kɛ. Ne b'e lamɛn, e bɛna mun de fɔ ne ye? Ayisa, e bɛna mun de fɔ ne ye sa? An ka sabali sa. Ɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ natuma dɔn so min kɔnɔ. Ni mɔgɔ nana sɔrɔ so ɲagasalen don tan. I dun kun k'a to n ka nin furan dɛ. Ayisa. E Ala. N'i ma nin don n bolo, i bɛna n dusu kasi dɛ. Bisimila. Fati! Fati! Cɛw denni yɛrɛ fɛnɛ mɔgɔw bɔ dɔrɔn a bɛ wuli ka bɔ a nɔfɛ. Ne mɔgɔ donna ka so ɲagasalen to ta, e ni ne an bɛ jigin ɲɔgɔn na dɛ. Alahu akibaru. E yɛrɛ ka so kɔnɔna kɛcogo lajɛ. Ne ma deli ka nin Fati yɛrɛ tɛ nɔgɔ yɛrɛ fɛ. Ne t'a dɔn u ka so kɔnɔna bɛ se ka nɔgɔ cogo min na ka nɔgɔ. E mun y'a sɔrɔ bi? I ye min diya don a la kɛ. N k'e ye ko bɛɛ de diya don ale la. I dun kun k'a to n ka nin furan dɛ. Ayi a ka ɲi na n'a nana a b'a kɛ. Wa n'i taara furanna in bila a tɛ bɛn dɛ. Ma a to n yɛrɛ b'a kɛ. Abada. A to n yɛrɛ b'a kɛ. A ka haramu i t'a kɛ. I ma d'a la wa? A ni tile. I t'a kɛ dɛ. Ee. Fati mun y'i sɔrɔ? E bɛ taa so kɔnɔna nɔgɔlen to cogo ta cogo la Fati. Han? Papa. E yɛrɛ mɔgɔ e tɛ deli ka fɛn min yɛrɛ kɛ. I b'a dɔn tigitigi ne tɛ deli ka bɔ ka n ka yɔrɔ to tan tɔ. E tɛ jɔn fɛ. Ne bɔtɔ sɔgɔmada in na ne ye yɔrɔ bɛɛ nettoyer. Ne nana sɔrɔ maa de bɛ ka yan furan. Ka yan furan wa mun ne bɔtɔ sɔgɔmada in na ne ye yɔrɔ bɛɛ nettoyer ka bɔ. E yɔrɔ bɛɛ nettoyer o bɛ se ka kɛ cogo di? Ɲamanw lajɛ, ɲamanw lajɛ. O bɛ kɛ cogo di ne Wa yɛrɛ? e kɔni b'a dɔn ne tɛ bɔ ka yɔrɔ to tan tɔ E sa. tɛ bɔ ka to tan cogo di? Mais a tɛ nin wa? A tɛ nin yan. A tɛ nin yan. I yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka a tɛ nin yan. O tuma ne de nɔ don wa? E kɔni tɛ sa. E tɛ ne y'a sɔrɔ e bɛ ka a labɛn. E kɔni tɛ. Ne t'a dɔn bɛ kɛ mɔgɔ sugu ye. K'i nkalon tigɛ. Ni mɔgɔ dun nana don du in kɔnɔ yan nɔ ka so kɔnɔna in to tan a tɛ bɛn dɛ. I mana sɔn ne taara ka n to nin cogo la tan. Ni la ni la ni la ni lajɛ. I ma nin si arranger. I ka nkalon tigɛ k'e bɔra k'a sɔrɔ maa bɛ ka arranger. Papa e kɔni b'a dɔn d'habitude ne ma deli ka n sen ta ka bɔ ko ne ma yɔrɔ in labɛn. Mais bi kɔni i y'a yɔrɔ nɔgɔlen na poussière lajɛ yɔrɔ nɔgɔ cogo lajɛ. Ne yɛrɛ dabali banna ne t'a dɔn min binna ne ka so kɔnɔna kan tan tɔ. Ne m'a ɲɛdɔn. E cɛ m'a ɲɛdɔn. A tɛna kɛ ne de b'a ɲɛdɔn. I b'a sɔrɔ ne de nɔ don kɛ. Ayi ma e kɔni nɔ tɛ. Ɛ Ka ɲi ta i y'i se kɛ. Ala ka bɛɛ sara ni diinɛ ni ŋaniya ye. Ma walahi tɛ. I bɛ yafa ma Ala kama i tɛ. Nin ye maalankolon de ye. Sinon a man ka bɔ abada ka sɔrɔ a ma ka yɔrɔ furan. E bɛ taa e bɔ dɔrɔn ka taa kɛ yala de. Ne bɔra dɔrɔn e bɛ bɔ. Ne bɛ sen ta dɔrɔn e bɛ sen ta ka taa yala dɔrɔn. A tɛ nin ye hali ka so kɔnɔna i bɛ ka dɛsɛ o fana na. Ne t'a dɔn jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye. Walahi nka n'i ma sabali. N'i ma sabali ɲɛ min natɔ ye ɲɛtigi min tatɔ ye. Ma dɔ wɛrɛ kɔni dɔn wa. Ne bɛ mɔgɔ tɔgɔ la. N'i tɛna fura i dun tɛ furannan di yan k'a fura. A ka ɲi ma n b'a fura. Ka taa mɔgɔninfin yɛrɛ kɛ nɔgɔ tɛ e ɲɛna foyi ye. Han? Mɔgɔ mana don sisan so in kɔnɔ e ka kan ka maloya wa i man kan ka maloya de. Ala ne ye mun k'e la? Maa bɛ ka nin bɛɛ de kɛ ne la k'a kun ta ka da mun de kan? Ee denmansa aw tɛ sabali ba. N'a fɔra an bɛ bɔ an faso la ka na aw denw de nɔfɛ, soko t'an na, finiko t'an na, dumuniko tɛ. A denw diyaɲɛ de kama, o de b'anw si soso aw ka so. Mais n'a fɔra o bɛɛ la, aw de bɛ tila ka aw ɲɛ tana kɛ anw ye. N'an ye hɛrɛ kɛ, o ye bɔnɛ ye, n'an ye bɔnɛ kɛ, o y'o bɔnɛ kelen. Adamaden ka sabali koyi. Mɔgɔ b'a dɔn i bɛ se ko dɔ la, nka i b'i tɔ to. A lajɛ, n'a fɔra ne bɔra sɔgɔmada in na ka n ka yɔrɔ jɔsi ka taga dugu kɔnɔ, ne ka yɔrɔ kɛcogo lajɛ. Wa cɛ minnu fɛnɛ t'a faamuya, masaw mana ko ka kɛ k'u da u masaw kɔ kan, hakɛ bɛ furumuso ni furucɛ cɛ dɛ. Ma, ne t'i danga, mais Ala ɲɛ bɛ ko bɛɛ la. Ne yɛrɛ de tɔɔrɔla nin so in kɔnɔ. Ni ne kun b'a dɔn ko nin furu in bɛ taa, ne kun ti don nin na. Bolo sisan ni bɔra taara sugu di. Ɔ, a filɛ, a filɛ, a filɛ, han. E Ala, e Ala, e Ala, a filɛ, a filɛ, a filɛ, han, a filɛ min. Ne t'a dɔn ninnu bɛ balo ta cogo min na quoi. Han? Bi ta ye balo lajɛ ya. Mama, ok. Nse, a ni ce. Ani balo ta ɲuman kɔnɔ a mɛnna. N Batɔma, buramuso dun? Eh, ma. Ko n buramuso bɛ? A taara sugu la ma, a taara sugu la. A taara sugu la, a taara nasan na. Ah, mun san? Nasan. Est ce que fa tɛ e la yɛrɛ? E ni Ala cɛ, midi yɛrɛ tɛmɛna kaban, k'o taara nasan na. E bɛ kari k'o kuma fɔ ne ɲɛna fɛnɛ. O na bɛ mɔ tuma jumɛn k'o bɛ dun? Ma, ma wuli joona bi, bi baara sokɔnɔna baaramisɛnninw cayara, o de kama. Ko di sa dɛ? Yala e fa ka baaraw kun man ca ne ma? Ko di? Ma, o tɛ sa. Aa, fɛn min, nin ko in bɛ yɔrɔ min na, ni ne ma n jɔ n jɔyɔrɔ la, a tɛ ɲɛnabɔ o. A bɛ ne ni Alahu cɛ, fo ne ka taa so de, ka taa muso sɛbɛ sɛbɛ, ka taa muso ɲini ka na dɛ, ka n'o sigi e kun. A diyara i ye o, a ma diya i ye o, ne bɛ na ni muso ye, wa o bɛ sigi i kun fɛnɛ. Ee. Mama, i b'a fɔ ko waati ninnu na. I bɔ n da la. Waati ko ye tiɲɛ wa? Ça fait de la komi kow tɛ, wagatiw tɛ kelen, anw man kan ka dumuni kɛ ko di? O ne kan b'a mɔ wagati de ma o, a bɛ mɔ tuma jumɛn? Ni yɛrɛ ye kuma ye, n'i b'o fɔ ne ye wa? K'aw ka wagati ni anw ka wagati. Aa Ala, Ala bannen don aw la yan dɛ. Nka ne ye min fɔ, ne b'o kan dɛ. A ka haramu ni n taara a bila i kunkolo la ko ni muso de bɛ segin ka na min bɛna cɛlasigi kɛ e ye, n Fatɔma, n sɛgɛnna o. N b'a d'i ma wa, i diya m'i diya, i b'a ta. Ne ko n buramuso b'e kun, a san joli nin de? A i t'a san yɛrɛ dɔn. Hali Ala ma taa dennin kelen aw ma se k'o sɔrɔ. Ne tɛna sa ka sɔrɔ ne ma mɔden ye. Wa wa saya dun tɛ kɔnɔli kɛ dɛ. Muso furukun de i k'i mɔden sɔrɔ joona, o tɛ kuma i da n'i b'o fɔ ne o. N'Ala ni kira sɔnna a ma kɔni, n'ale ma se ka mɔden ɲini ka di ne ma, ne mana na muso kura min d'i ma, o b'a sɔrɔ. A ni tile. Nse, hɛrɛ sira. Ma, i wulila a mɛnna. Ne tun bɛ sunɔgɔ la ni e ɲɛ de ya. Den wolobali yɛrɛ ka ɲininkali seliw bɛɛ la. Eh, ma. A wolo sanga bamu kɛ. Ma, ma, ma. Mun bɛ yen? Aw ta nege tɛ ne na koyi. Dɔ kɛra ɲajɛ bugɔli la koyi. Camanba yɛrɛ de kɛra o la sa. An mako bɛ lakika de la sa. Maaw, ne ye mun kelen de kɛ e la? Ne bɛ fɛ k'a dɔn ne ye fɛn kelen min k'i la de, ne bɛ fɛ k'o de dɔn. N mɔden de nege bɛ n na. Ne t'a dɔn, ne b'a dɔn. Ma, den tɛ ne bolo. Den bɛ Ala de bolo. Ni den kun bɛ ne bolo sisan, ma sɔrɔ ne ye den sɔrɔ, den nin tɛ ne bolo. Fati, Fati. E n'i cɛ bɛ mankan wa? A t'aw la o, fo ne min bɛna n da bila aw da la. Wala hali ne ka wuli n ka taa n mago la, o ka fisa ne ka n sigi k'aw ka kɔnɔsu tɔmɔkan ninnu lamɛn. Den bɛ Ala de bolo. N'Ala min y'a sira kan, a b'a di i ma di. Ma, ne t'a dɔn ne bɛna min kɛ ka den sɔrɔ. E t'o dɔn. Denko problème tɛ ne la o. Ne t'a dɔn ne bɛ denko kɛ cogoya min na. A problème bɛ ne de bolo wa? Ne t'o dɔn ne. Ɔ, i tɛ n bugɔ sa wa? Ne kɔni t'o dɔn. Fati, ne m'a fɔ k'i nɛnɛ ka ban. Mais ba, e de ma la, ma bɛ ka kuma ko denko kuma denko ma, den bɛ ne de bolo wa? Ne b'i ɲininka, den bɛ ne de bolo wa? Ma, ne bɛ den di n yɛrɛ ma. N'Ala ma den di kuma se, o kuma ne b'a karaba. Filan tɛ maa ye, filan tɛ bi, filan tɛ sini. N y'a f'i ye, i b'i ba minɛ, ba bonya cogo min na, i ka maa bonya ten. N'a ye min fɔ, o de ka ɲi, o de don. Ne m'a bonya ni tini kana n se min tɛ ni tini kana o fɛnɛ kɛ. Aa, i fɛnɛ k'a lajɛ dɛ. He, ne ko o t'a to ne ka n yɛrɛ ta. I sigi ka bɔ ɲɛ ma. Ne tɛ n sigi ka bɔ ɲɛ ma, ne tɛ n sigi ka bɔ ɲɛ ma. N kɔni bɛ ka n kanga da i ɲɛna, den tɛ ne bolo. A fɔ i m'a ɲɛna, den tɛ ne bolo, i y'a mɛn? Ne m'a fɔ i ka bɔ mun na? Fa de b'e la. Fa, ne bɛ kuma, i bɛ kuma. I tɔ ta. N'i nɛgɛla mankan ma. A k'an bɛn han. Yanni i ka baga bugɔli sisanama ma dɛ. Bugɔli tuma tɛmɛna o. Ne bɛ taa n ka so kɔnɔ fɔlɔ. Vincent, n y'a f'i ye, n y'a f'i ye k'a f'i ye k'a f'i ye, maa ka ko ka gɛlɛn, maa ka ko ka gɛlɛn, maa kuma cogo dɔn, i kuma cogo dɔn, i k'i yɛrɛ minɛ. N bila ka b'i bolo. Maa sigilen don Ala ka kow la, i b'a to tan, taa na ne ka baro da yɛrɛ bɛɛ ci. Ne ye fɛn bɛɛ f'i ye ka tɛmɛ. N bila kana maga. I ka ko nege foyi de tɛ ne la. N'a fɔra e ba de bɛ na yan nɔ, kuma kuma i ka nin tɔɔrɔ ko denko denko. Den bɛ ne bolo wa? Den bɛ ne de bolo wa? A bɛɛ bɛ k'i sigilen ɲɛna, i tɛ kuma. Ko ne ba de bɛ ne ka mun de fɔ? Ah, tiɲɛ yɛrɛ la, ma fɛnɛ bɛ dama tɛmɛ dɛ. Han? Walahi, ne yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min kɛ bilen. Fa bɛ ɲinɛ o min na. Kabini maa nana, don o don problème, don o don problème. Ni don dɔw ta tɛ dumuniko kuma ye, don dɔw ta ye denko kuma ye. Maa yɛrɛ ye o ye, kuma de b'a da kɔ. Jus, chocolat, yaourt ani minfɛn sumalen. O ma ɲinɛ an ka produit américain kɔ: savon, complément alimentaire, o ka ɲi, shampoing, gel de douche, sogo feere yɔrɔ, jɛgɛ feere yɔrɔ, o bɛɛ bɛ yɔrɔ in na. Sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu, supermarché Nakara, Golf kɔnɔna la, Bago Jikɔrɔni, immeuble Plaza, 76 92 18 67. Supermarché Nakara, i nana anw maliyɛnw lafiyali de kama. Ni n sigi, ni hakili jiginna la, fo n ja bɛ tigɛ. Mais ni mun kelen de kɛ maa la, hali n'i ye kuma k'a bɛɛ bɛ digi maa la. Wa n t'a dɔn n bɛna diɲɛ fɛn o fɛn kɛ walasa maa denkɛ bɛ se ka bɔ maa jugu kalama cogoya min na. Bari sabula n'i y'o ɲininka nin diɲɛ kɔnɔ, o ma kojugukɛla foyi ye ka tɛmɛ ne kan. Ne de bɛna mun de kɛ nin ko in na sisan? Ala ka bon. Eh, B. O y'i taatɔ ya? Ne kun mago kun b'e la o. Ne kun mago kun b'e la o. N bɛ. Bebe ne mago. Ne bɛ taa baarayɔrɔ la i k'o ko ninnu dabila. Ne bɛ taa ka na ne nana ma kun. Ne mago de kun b'e la sa bebe. N y'a f'i ye ni n bɔra ne bɛna taa baarayɔrɔ la kuma tɛ yen. O ye tiɲɛ ye mais n mago de b'i la walayi. Be ne tun bɛ fɛ an ka kuma maa ka ko de kan. Maa ka ko. I be maa ka ko tɛ ma nɔgɔn ne fan fɛ dɛ. E yɛrɛ ɲɛ b'a la maa bɛ ne minɛ cogoya min na. Han maa bɛ ko minnu kɛ ne la e yɛrɛ b'olu dɔn. Fati n bɛ min f'i ye maa ye musokɔrɔba de ye i ba de don e Fati cɛ de ye ne ye i tulo ma da n ka kuma na i buramuso de don n'i taara ko so a ka musokɔrɔba i b'a minɛ cogo min na i bɛ maa minɛ ten maa ka ko bɛɛ kun i y'a faamu i y'a faamu an tɛ fɛ ka segin nin kan maa nana waatinin de kɛ a bɛ taa ka na ko gɛlɛya bolo ala kama i ka kow man nɔgɔn i tɛ se ka musokɔrɔba kun kuma bɛɛ maa y'a kɛ tan maa y'a kɛ tan nin ko ninnu man di ne dɛ. Nin ye nin fɛnɛ mankan ye ala ka tiɲɛ dɛmɛ taa n so kɔnɔ baara dɔw kɛ fɔlɔ. Eh, ala. N fa n Fatɔma n buramuso ayi n Fatɔma bɔli de ka gɛlɛn o bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la o ni wulu k'a ka senna samara don ka tugu o nɔfɛ fo min ka teli ni min ye i nɔ tɛ o min kɛlen don k'i mara yan o de nɔ don ne yɛrɛ tigɛlen don na o a bɛɛ ne ni ala cɛ alo hɛrɛ sira karamɔgɔ i dansɔgɔ sa i ni ko somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ kuma fɔlen kɔrɔ tɔ tɛ dalamaga ye n y'a f'i ye cogo min n'a ma juguya ka tɛmɛ o kan foyi ma bɔ a la. N ka telefɔni. Ne bɛ min nɔfɛ sisan n denkɛ muso ye k'a ɲin baara k'a gin ka k'a yɛrɛ kan f'a ka bɔ n'a yɛrɛ ye de furusa n tɛ fɛ yɛrɛ de a ka to n denkɛ kun bilen minɛ a ka kɛ furusa ye sa n yɛrɛ na taa muso dɔ ɲini village la an fan fɛ yen o bɛna sigi ne denkɛ kun barisa an ma nafa foyi sɔrɔ nin furu la ne na ni bi cɛ ne ma hɛrɛ kelen sɔrɔ ɲɛ la a kɛ ala ni kira ye furu in ka se ka sa ne b'o dɔrɔn pe de nɔfɛ awɔ a banna n b'o dɔrɔn de kɔ o ɛɛ na n k'i hakili lajigin wariko min tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ kɛ ni ala ni kira sɔnna a ma n bɛ fɛɛrɛ kɛ tile 2 in na bi ni sini dɔrɔn n bɛ wari in ci i ma orange money na ayi a tɛ balan o ɛ ne tɛ nafa dɔn de ja n'o balanna o tɛ ne yɛrɛ nɔ ye karamɔgɔ ala ka tile yɛrɛ d'an ma n y'a fɔ cogo min an b'a kɛ ten e baara ma kɛ bi ya ayi n nana n ka telefɔni i kun ɲinɛna o de kɔ a baasi wɛrɛ kɔni tɛ yen baasi tɛ yen ala kana baasi kɛ yen nɔ o tuma i segin ka taa baarayɔrɔ la tuguni wa n bɛna segin ka taa ayiwa i ka kɛ ten ne yɛrɛ sɛgɛnna dɔɔnin. N b'a lajɛ ka taa n lafiɲɛ bɔ dɔɔnin ka n kɔ lasama. Ayiwa. Fati. Fati. Papa i nana de. N tun bɛ yan ka ɲɛgɛn ko. E dun sumalen don mun kɛ? Fati. Ɛɛ i ye kuma min fɔ tiɲɛ don. I ma ka kuma la. Nka n bɛ min f'i ye. Ne lajɛ. Ka muɲu ka sabali. A to yen Ala kama. I y'a faamu? N y'a mɛn. I ye kuma fɛn o fɛn a bɛɛ ye tiɲɛ. Ne de e de bɛ kɛ yafabaga ye n bɛ yafa ɲini i fɛ. Ne I ka sabali ka ma to yen maa mana fɛn o fɛn kɛ a bila i kunna dɔrɔn ko mɔgɔkɔrɔba don i cɛ ba don i y'a faamu N y'a mɛn. kana ka ko foyi digi i la i y'a mɛn. N y'a mɛn. Problème t'a la. Donc n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la fɔlɔ. Awɔ. Komi mun nana mun na? N ɲinɛna n ka telefɔni kɔ. Ah, ok. Ih. Ma mun bilala la? N'i y'i lasigi ma ka kuma la e ma sɔn ka ne lamɛn. Sisan k'e y'a faamuya. Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Ka baara tɔ continue. Buramuso. Buramuso. Naam. N buramuso ɲa ma dɛ. Ɔ. I ka tele bɔ nin ja in na. I k'a bila farafin filimu dɔ la. Awɔ. Ma, i bɛ nin yɔrɔ kɛ ka to k'a changer. Awɔ. N buramuso. E n buramuso. Ah. Na ma. Ɲa ma dɛ. Ni minniji ye minnɔgɔba de bɛ n na. Ma ji filɛ. I ma. A sumalen don kojugu. Worobinɛji dɔɔnin kɛ k'a sugi. Ma worobinɛw tigɛlen don. A sigi n'a kalayara tuma min n'a min. Pa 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 pa. Buramuso. E n buramuso. Ah! Ɔ. Na ma. Ɔ an tɛ daraka dun bi yan. Kɔngɔ bɛ ne na dɛ. Ne ko ɲinɛna o jɔ n bɛ na n'a ye. A filɛ ma. Subhanallah. N buramuso, e n buramuso, n buramuso tɛ yan? Naamu. Subhanallah. Foronto, libitɔni ni foronto, o fana y'a jumɛn ye tuguni? Walahi n t'o dun. N t'o dun diɲɛ kɔnɔ. Ma. Ma tɛ yan. Ne ko i b'i nin siri ka da nin kan mun de la? N ye mun de k'i la? Depuis i donna so in kɔnɔ yan, e bɛ ka foronto min fɔ k'o kɛra Lipton na, e ma ne ka ne ma ne ka furu kɛ n bolo foronto ye yan. Depuis yan da in sago ne ni n cɛ cɛ, i b'a fɔ tasuma de b'anw cɛ. N ma foyi y'a la fɔlɔ, yɔrɔ i ye foronto de ye bi ta la. Siɲɛ wɛrɛ, n bɛ sɛgɛ ka taa bunte de ka k'a la. Ni nana n ta min. N'i m'a min, ni kɔngɔ ye dadigi k'i la, i b'a min. Bari ne tɛna tobili kɛ ka d'i ma. A to ten, i cɛ bɛ na, n b'a bɛɛ f'a ye. Ala. Ma, yɔrɔ ye bi ta ye. Ni Puwa donna yan bi, ni Ala y'i ci k'a fɔ Puwa ɲɛna ko ne ye dumuni d'i ma ko foronto kuma la, Lipton foronto ma, walayi n bɛ jinɛ jɔlen yir'i la. N t'a filɛ. Ala. Ni n y'a filɛ, i k'a fɔ ma to ɲɛmɔgɔden. Kana fɛn jugu kɔrɔbɔ. A bila, o de da ka di la. Ni e ye nin fɔ papa ye k'a bɔra a kalama, hali n'a ye ɲininka ko ma ko ma, i b'i bali k'i yɛrɛ sigi aw ka dugu la. Walahi, n tɛ foyi f'i ɲɛna. E ye mɔgɔ tɔɲɔna de. Depuis i nana yan, i bɛ k'a ni siri ka da n kan tɔɔrɔ. Mun kɛra? O tuma e ye jinɛ de ye. A bɛ baro la. Awɔ kɛ. Aa, ni ne ka di ne o. Walayi. N'o de fɔ waati Wa maa ka baro ka di dɛ. Yɔrɔ, a to kɔrɔ ma to ka n ka denmisɛnninya baro f'i ye. A tun bɛ fɛ Parce k'o que ni maa dɔɔni fɔ dɛ. fɛnɛ dɔrɔn a bɛ to ka kumaw de fɔ. A tun bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ o la. Maa kɔni n'ale lafiyara dɔrɔn a bɛ to ka ne ka denmisɛnninya baro de fɔ. Ayi, an mɛnna baro la bi dɛ. An kun bɛ ziiri da o bɛɛ la. Ziiri wa? Ɔ, i muso kun bɛ ziiri da la. Fɔlɔ ko k'a fɔ ko tilefɛ ziiri fana ba ka sa. Kɔni a kɔni kun bɛ nkalon tigɛ. Maa ni ani bɛ ziiri jumɛn dɔn? Ee, a ye ziiri caman da bi dɛ. E tigɛra ne la. Sɛbɛ yɛrɛ la kɔni. E mamuso ye ziiri caman f'i ye wa? Mun ne ye mamuso lamɔden de ye. Bon, en tout cas, ni ne kɔni ka di ne ye. Ni maa ka to ka baro kɛ. An b'a kɛ. Ɲɛnafin bɔ a la. An b'a kɛ. Ne yɛrɛ tɛ fɛ maa ka taa bilen. F'a ka to yan. Maa ka to ne kɛrɛfɛ yan nɔ, o de ka di ne ye. I t'o toli ko i t'o to yen, n mɔdenw ɲɛnafin bɛ n na dɛ. Ma ni e taara ninnu tɛ fankelen n'a ka mɔgɔ ninnu denmisɛnninw tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye, i b'i sɛgɛn. N ko n mɔdenw de ɲɛnafin bɛ n minɛ. O bɛ n sɛgɛn kojugu. Olu bɛ na, n b'a fɔ, n bɛ a f'u. So bɛ fa dɛ, a ka ɲi ten. Olu to yen nɔ, ne bɛ to ka taa. Ni n ye wagati mɛn, n bɛ na. Awɔ. Ni wagati kɛ dɔrɔn n bɛ na. C'est bien, a ka to ka baro kɛ tan. Ee, papa i tɛ ci ko. Ee, yakili to ma la dɛ. Ee, mun ma ye ne bari. Aa, o de kanu ka di ne ye. Maa di ne ka fɛn bɛɛ ye. Awɔ. I y'a faamu? N ka diɲɛlatigɛ sababu de filɛ. Walayi. Awɔ, taa n bɛ na. N bɛ na sisan. Teri jugu musokɔrɔ in, n tɛ foyi f'i ɲɛna. A nalen tɛ ɲɛ, n'i ye den ye, i b'a fa ni b'i faga. Kɛnɛ faga. Kɛnɛ faga. Dankaden, ni bɛ sɔn koyi. Denmisɛnnin subaga ka ca cogo min na sisan. Ne bɛ taa. N bɛ taa n bara. Janni n ka na sa manamana la yan nɔ. Ee, Alahu akibaru. Ne tɛna fɛn fɔ sa o, nka ne bɛ n yɛrɛ ɲini. Wa ni n ko n bɛna siɲɛ wɛrɛ, i hakili tɛ fura min na, n bɛ n ko n'o bɛɛ lajɛlen ye. Ba taara di ne muso kolonba, hali Ala ma taa tobili gansan i tɛ s'a la, i bɛna fɔ k'i bɛ ne faga manamana la. N bi yan, n tɛ fɛn fɔ e ye. Janni i ka ne faga, ne bɛ taa n bara fɔlɔ. A ma s'o la. Ne bɛ taa n da n ka so kɔnɔ ka n yɛrɛ lafiya. Parce que e ta ma don i la bɔli kama. I bɛ to ka waati jan kumaw fɔ dɛ. A ka fisa tuma dɔw la o. A n'a ma hakili jigin ka ko camanw na. Walayi. E yɛrɛ denmisɛnninma kun ka ŋɛɲɛ cogo min na. Ni ne kun ma n kolo kɛ e kolo kan kosɛbɛ. E kun bɛ mɛn ka sɔrɔ e ma kɛ mɔgɔ ye koyi. Ma kuma bɛ mɔgɔ min da kangarida la. Ee, ko i ka baro ka k'a ka ko ka gɛlɛn, a bɛ nin kɛ, a bɛ nin kɛ, a bɛ nin kɛ. Ma hakili b'a la don min na ne binna ka bɔ yiri sanfɛ. Ee, Nin don n'i tun ye ku bila ne kɔnɔ a bɛ mɔ. Walayi. N tɛ yɛlɛ koyi koyi. Mɔgɔw kumana ka dɛsɛ ko jigi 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 jigi. Ne ma mɔgɔ si lamɛn cɛ. A kɛ cogo di? Ça va? Baasi tɛ yen. Awa. Ne ko mun de la i tɛ sigi i ka so de? I y'o ye wari di yan, n bɛna taa dugu kɔnɔ, n bɛna taa, n bɛna taa, n bɛna kɛ tan, n bɛna kɛ tan. N bɛna mun fini san? A ka ɲi tan. Ne yɛrɛ tun ma na mɛn ba in kama tan tɔ. A ka ɲi tan. Finiw bɛ n bolo so yen. Fini bɛ ne bolo yɛrɛ. Nka komi ŋaniya yira don. N'i ko k'i bɛ taa sa. An k'a kɛ ten. A ma ka fisa o parce que i bɛna taa so donc ni a ma ɲɛ k'i bɛ taa kɔni. I bɛ finiw caman san. N'o y'a ŋaniya ye a ka ɲi. N'o y'ale ŋaniya ye a ka ɲi. A bɛ se ka taa san. A ka taa san. Baasi t'a la. I bɛ don so kɔnɔ. N'i kunkolo sanfɛ. Papiye minnu bɛ yen i b'u kɔrɔta wari bɛ yen. I bɛ wari ta. Ok. N bɛ na sisan. Awɔ. Ma k'an bɛ sɔnni. N'Ala sɔnna. O ka fisa quoi n'a ye fini san. N'i ye fini kala o la ni don min na n'i bɛ fɛ ka taa o ka nɔgɔn. O ye tiɲɛ ye. Voilà donc. Ne yɛrɛ tɛna mɛn bilen ni ne ma taa o. E ma i ka taali man di ne ye sa. A ka ɲi sa. N ye tile fila nin kɛ. N kan ka wari dɔ sɔrɔ ni n y'o sɔrɔ. A ko bɛ fɛgɛ quoi b'i ka taali labɛn. Se k'o kɛ koyi. B'i ka taali labɛn inchallah. Walayi. A ka di n ye i ka to yan fɔlɔ o waati la. Awɔ. Allo? Aw yɛrɛ tilenna bɛɛ ka kɛnɛ ye somɔgɔw nse ɔhɔn ɔhɔn kɛ aw tɛ baasi ye aw ni ce aw ni baraji a ka kɛ ten sa kɛ ayiwa ko n bɛ bɛɛ fo Ala k'an yira ɲɔgɔn na hɛrɛ la nse. Ma. N kɛra di jɔn de tun ye weleli kɛ? I bɛnkɛ de tun ye weleli kɛ. Baasi t'u la yen. Baasi t'u la. Ma olu dun ye kabini e ye telefɔni bila e fari fagara mun kɛra? A ka di kɔni. Foyi ma kɛ. Ko ne tun ye musoko kuma min f'u ye k'a ɲɛnabɔra k'u bɛna muso bila ko ka na di i ma ko i k'a k'i ka filanan ye. Ne yɛrɛ ko n k'a ka ɲi tan sa. An t'o to yen. Ayi bɔn komi e tun y'a ŋaniya sigi ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la. Bon a daminɛ a fɔ waati daminɛ a kun kɛra gɛlɛya dɔw ye mɛ ne yɛrɛ tilala k'a faamuya bon n'u y'a sɔrɔ y a pas de problème t'a la problème t'a la komi Fati yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ muso ta ni Ala ye nɔgɔya kɛ n bɛ muso ta fo 4 donc problème t'a la a bɛ se ka na baasi t'a la. Ayiwa ne kɔni. N fɛngɛnen don dɔɔnin dɛ. Mun ko la tan? N'a ni n buramuso mana bɛn dun. Ma o kɔni ti o yɔrɔ tɛ yɔrɔ la koyi. N'u bɛɛ ma bɛn u tila ka bɛn a la. Si ni si tɛ ka ɲɔgɔn ka sigi u tɛ ɲɔgɔn ka sigi la bɛɛ b'i yɛrɛ ye. O tɛ baasi ye. E yɛrɛ ko ten? O tɛ baasi ye. Baasi tɛ. N'a ɲɛna cogo min Ala k'a nɔgɔya o tɛ? O tɛ. N'i kun y'a da ne ma a kun ka dabila dɛ a kun ka to tan ten. Awɔ. Mun na tan? Foyi foyi ka dabila dɔrɔn. E fɛ e ye fɛn e yɛrɛ ye fɛn min ye nin e bɛ tila k'a fɔ ko k'a dabila. Waati bɛɛ n'a ko tɛ wa? Waati bɛɛ n'a la ko de don. A kun ka ɲi tan fɔlɔ. An ka ko dabila. Ayiwa, n'i ko ten, problème t'a la, an bɛ se ka ko dabila. N yɛrɛ mana taa so, n na taa ɲɛfɔ n'a ko ma baasi ye o. Baasi t'a la. N yɛrɛ bɛna wuli fɔlɔ, n sɛgɛnna sigi la, n bɛ taa dɔɔnin da. Ma, mun de b'i la? Ayi, n sɛgɛnnen don dɔrɔn. Ma yɛrɛ ta ɲi kabako dɛ. E, depuis e nana, e yɛrɛ da bara minɛ ne ka muso filanan ko la, n ka muso ta, n ka muso ta, n ka muso. E, o ɲɛnabɔlen tuma min na, e yɛrɛ kelen bɛ tila k'a fɔ k'o to yen. Ne ma foyi faamuya nin na. Ne tun bɛ kɔnɔ nin bɛ se ka bɔ bɛɛ da fo ma. E de nalen ko kɛlɛ yɛrɛ kɛ ko n ka muso filanan ta. E sa o ko sigilen sen kan. Ayiwa, baasi tɛ, ale de b'a dɔn kun min na a y'a fɔ. Supermarché Nakara pour tous vos produits alimentaires et divers, situé à Bakodjikoroni, Golf, Immeuble, Plaza.